Envelope ani shu amena kibaru ya munu jira awla bi olula bakurubaw la kabi kunungo anga la hol karamo ye bara black jari do buluda kle duru kono amena kuma ale kan bi don kibaru kono ka fara o kan abe wati jamo yuruku keleli zoma kule umineli o bara wulila anga jamana kono klifrani na ko ni madale jamana do hakilina e munye jamana nyemo ka yuruku kele kola amena ale fana lame bi don kibaru ba ko nala ka fara nu bela jerelin kan ande do boli fana ante panguta ka ameta jamana ko kan kibaru aguni munu be akase ko lame nunu e bakurubaw ye amena fitini do fara mon kan bi ka se ka aw kunafoni Nefu TV jabarani twala anvaw ni anbaw anantiru ni anlimano anga jamana famaw fandam fara dukuba kono ani togoda aw munu mala kan laje aw belajeli ni shu aw ni nyakuma ni yella dai ni wati mana se ne ka am wani kile choi ame choko aw ye kaseka mali kibaru ya abelebele na manga ani anga jamana ko wana kibaru girum belajere le salu ka di aw mabamangana beledu ka obe mime minye segu ka obe mime madenga wasulunga mali fambe hali yanda fe jamana mu me bamanga me odube mime ame kibaru ya di aw ma ola ayaw dansi bita kene kanana nya fo sisa awye kabi kun tene janvier kalo kle woro ba fulani mbuga anga la holi karamo munu be ni odu eduguma kalanso odu koni kalafaw ye wala seme ika do kle duru bayanko koni mina bara bla peu a sababu ye fe minye oye ka fo oni jamana fama ka salo tosira to gwalibe sina ni oye be malia do ye hakilina do kan krene nyana u ka benga do sare akise bisabani konontona jamana fama ko ni tala ka seka o lawali ya lawal karamo yo kele do gole abay ni nguduma kasa ko sebe uye nyini nu ke sharia o bela jalen kono hali binaka bi o ko maseka sabati chugola o de kama uye bara bla do buluda kungo mimina to sena kle duru wa o ko ni kele do dekumba de sabula lawal karamo o bela jele bala ka o bato kala unzo datugule na ma kala vanyema kelengelunje kalande unte ka ye kuma te kalanfaw koni ma bi anwa kiwara nyina amelata danyo bagar kone olu hamina ko sebe mali kalangola ka wuli kata ko nyenyini uye min sura akoka angaje kolaje la kol karamogo kani kle duru barabla mumbe sena kabini kunungo akara sababu ye ka jamana ka la kol so klasi udatugu anga wuli ka jo konnana maminu yerebe ko in chamantela an willa ka suma ku nyininga garevun yere kunga depuis salo ani gouvernement sera nyogoma mi musaka ko yi bon ani takasegin chamanke an gouvernement bon benkera fin do de la benkera mununa oye ka prime de logement an prime de documentation ani musaka wero bon o la hini nunu bela on a bangi ni papier kengere ni do soroli al formi ma statut particulier bon statut particulier in kono et article do de bi no e article 39 yi o article ni munde fo ako ni barakela to fe on fe nu be saria ka gafe ba barakela ka gafe ba kono nu ye musaka mi soro o article ba nyamaria e wal karamo fenen ko o musaka in soro bon yoro indi la ama ñogon famu anye bagabagalu ke ka kelew buluda pour que angasi ka foke ka benke mais o benata o mason kuma ñogon ya ma buka position kan donc en fana ira no de dum i comme ça ya ko de dum o te négocier donc anga hake mi o ye anga bara ñongirin doni pour que o temps kono angasi ka ñogon famu la kol karamogo ka layini do fana ye egolde unu somogo ka u deme u ka kelela u ye mun fɔ denmisɛnninw ka droit de don ka laɲini anw fɛ k'a fɔ an ka n'a cours d'u ma o y'olu ka droit ye an fana ma dɔwɛrɛ fɔ o an ko sariya ka bato dɔrɔn de ye an hakili la denmisɛnninw ani denmisɛnninw somɔgɔw ani société civile alimamiw bɛɛ de kan ka wuli k'a fɔ jamana nin yɛrɛ kɔnɔ n'i y'a an bɛ situation mun kɔnɔ bi k'a fɔ kɛlɛ ni fɛnw bɛ yen parce que sariya de tun tɛ bato jamana nin kɔnɔ an bɛ crise mun na Mali kɔnɔ bi sariya de tun tɛ bato Mali kɔnɔ o de nana ni crise nin ye mais n'u mɔgɔw sɔrɔla bi ka wuli k'a fɔ ko a ye sariya bato aw bɛ kan ka mɔgɔw minɛ k'u datugu k'u ye sariya sɔsɔ aw bɛ kan ka mototigiw minɛ k'u ye feu brûler o tɛ sariya sɔsɔ ye yan o tɛ kan ka mɔgɔw minɛ ko so baden b'u bolo o bɛɛ tɛ sariya sɔsɔ ye yan an kɔni ma sariya sɔsɔ an ko dɔrɔn ko sariya de ka bato
ko wɛrɛ t'o la o n balimamuso hali sini n'u ye sariya bɔ an bɛ don kilasi kɔnɔ an bɛ kalan kɛ donc an b'a ɲini denmisɛnninw fɛ ani denmisɛnnin somɔgɔw fɛ u bɛɛ de ka fara anw kan an tɛ mɔgɔ si contre la mɔgɔ si ma an bila nin na fana an ye mɔgɔ kalannenw de ye an bɛ se ka sariya kalan an b'a interpréter maa o maa n'i ma fɛn mun faamu sanni k'i sigilen to i ka yɔrɔ la ka kumaw fɔ kuma minnu tɛ ani sababa tɛ bɛn an b'a ɲini fɛ i ka se syndicat ɲɛmɔgɔw ma a ko yɛrɛ ye mun ye an b'a f'i ye an tɛ dɔwɛrɛ nɔfɛ dɛ article 39 o de ye sariya ye n'u y'o bato hali su in na sini sɔgɔma an bɛ kalan daminɛ. lakɔlidenw fana bɛ ka dekun sɔrɔ nin baarabila in kan sabula dankari kɛlen n'o u ka hakɛw dɔ la. O ni gouvernement ka bɛn ko la parce que an yɛrɛ denw de don non seulement an ka écoledenw don an dɔgɔninw don an denw don wali kelen an mɔdenw yɛrɛ jamana kɔni tɛ taa ɲɛfɛ fo kalan de ka basigi ni kalan n'a fɔra k'a daminɛ bɛ kɛ anw fɛ yan il faut que u ni u ka faamuyali de sɔrɔ yan yan'u ka taa ɲɛfɛ an bɛ ala deli sisan gouvernement u bɛ laɲini min na u k'a lajɛ ka u ka fɛngɛ d'u ma parce que a article yɛrɛ b'a la article 39 o b'a yira k'a fɔ ni fonctionnaire ye avantage min sɔrɔ donc personnel enseignant du fondamental ani secondaire o fana kan k'o de sɔrɔ. Une loi ne se négocie pas. Donc le gouvernement est loi ta, président lui est le garant de la constitution, il doit respecter, faire respecter la loi. Donc lu manga ka fɔ ko loi ni ka ka négocier. Donc an b'o de dankan na sɔnni ka congé bila an ye tile 5 grève kɛ. Donc o grève kɔnɔna na u ye denmisɛnninw ka trimestre anticipé. Bon composition ninnu komi 7e ni 8e ta o y'a sɔrɔ an tɛ grève la donc an y'olu surveiller donc au niveau de la 9e année komi an ko fɛn ninnu an b'olu retenir ni grève banna tuma min na donc u y'a décidé 9e ta la an m'olu surveiller k'o fɛnw tɛ d'an ma donc olu kɔni on ne reconnaît pas les notes de la 9e année. Grève a cɛ yɛrɛ la grève man d'an ye an bɛna ekɔliso la an tɛna kalan kɛ dɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ baara t'u la u bɛ taa so u tɛ taa foyi la. Ka aw ladɔnniya k'a fɔ ko lakɔliden somɔgɔw lakɔlimɛtiriw ani gouvernement bɛɛ de kan ka jɔ i jɔyɔrɔ la walasa fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ nin ko in na cogoya min na an bɛ dugawu kɛ ala ka nin ko in kuncɛ ko ɲuman na. Ka aw ladɔnniya k'a fɔ nin tile 5 mana tɛmɛ lakɔli karamɔgɔw kɛlen don ka baara bila gafe lasɔmi sɛbɛn dɔ fana da an ka jamana faamaw ɲɛkɔrɔ o bɛna taa kɛ tile 15 baara bila bonyanko fana ɲɛ kokura ni bɛnma kɛ fɔliw na kuma jamana ɲɛmɔgɔw k'a lajɛ lakɔli karamɔgɔw yɛrɛ k'a lajɛ nin ko in bɛ se ka bɔda ɲuman fɛ cogo min na denmisɛnninw ka kalan kɛ lakɔli karamɔgɔw fana ni sɔrɔ min ka kan min ka ca u ma tɛ nka ni min ka kan u ka di u ma u ka se ka jamana baara. N'an tora ye hali bi an bɛ to o gafeba kelen kɔnɔ an ka jamanaden dɔw y'u hakilina di kɛrɛnkɛrɛnnen ɲana olu y'a yira k'a fɔ nin ko in kɔni ye ko gɛlɛnba de ye ni fɛɛrɛ ma ɲini min na kosɛbɛ nin bɛ jamana yɛrɛ korokara bɛɛ lajɛlen segin kɔ sabula jamana o jamana kalan mana nagasi i k'a dɔn a ɲɛtaa bɛ sɛbɛkɔrɔ gɛlɛya o kama min ye lakɔlidenw kalanfaw ka taa se denfaw ma ani lapsajɛkulu ma dɔw ye ɲɛfɔli kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya dɔw dusuma kasalen don a kosɛbɛ n'o ye denfalakaw ye min sɔrɔla ka fɔ an ye an ka ɲɛmada olu ma. An bɛ dɔ de fɔ gouvernement ye sa kɛ donc ka mettre ka ko bɛɛ ɲɛnabɔ pour que kalan bɛ se ka kɛ parce que an bɛ situation min na nin tɛ situation ɲɛnama ye quoi n'an tora nin cogo in na tan vraiment salon kɛra tan an bɛ kalan kɛ n'a fɔra ko ɲinan an ka to nin cogo kelen na fana vraiment c'est pas une bonne chose. Donc an b'a fɔ faamaw de ye donc u k'a lajɛ u ka mettre ka revenation lajɛ n'a se t'u ye n'u bɛ se ka bɛn la cogo min na k'a kɛ ten u ka bɛn la pour que kalan ka se ka kɛ sinon denmisɛnninw ka to ta vraiment nin tɛ cogo ye quoi nin ma ɲi jamana yɛrɛ ma quoi surtout an bɛ situation min na tan mais il faut que vraiment solution ɲini a na quoi. An bɛ min fɔ karamɔgɔw ye karamɔgɔw ka prise de conscience kɛ u ka dɔn k'a fɔ ko u ta kɛra faamaw la u b'a kɛra an dugumamɔgɔw de la a n'olu yɛrɛ parce que an bɛɛ ye sitanw de ye setigiw bɛɛ denw bɛ kɔfɛ olu ni faama minnu bɛ taa sigi nin ye ani syndicat minnu b'u kɛrɛfɛ minnu bɛ k'u pousser nin ye o syndicaw bɛɛ ta b'u kun u bɛɛ denw école privée b'u bolo o denw bɛ école privée la olu minnu bɛ école publique la u bɛ ka kɛ u balimadenw n'u sigiɲɔgɔndenw de la
u kana ɲina k'a fɔ ko jamana bɛ crise de kɔnɔ jamana bɛ guerre la jamana min bɛ guerre la a ka condition de vie ni jamana min tɛ guerre la u ka condition tɛ kelen ye yamɛ il est temps que il faut une prise de conscience il ne faut pas penser à l'avenir de nos enfants trop de grève trop c'est trop yamɛ nous ma prise de conscience kɛ en population an bɛ prise de conscience kɛ an bɛna wuli olu enseignants yɛrɛ kama parce que dɔgɔtɔrɔw ta kɛra an y'a ye a wolola min na an y'a ye fantanw de somɔgɔw sara dɔgɔtɔrɔsow la yamɛ donc il est temps que le secteur de l'enseignement fait une prise de conscience. A bɛ ka degunba de sama parce que dɔw bɛ taa ba la ka t'u ta kɛ manamanako ye dɔw yɛrɛ tɛ taa classe dɔw yɛrɛ tɛ taa foso dɔw bɛ t'u ta kɛ manamanako ye a bɛ dɔw kɛ délinquant u bɛ t'u ta kɛ cigarette min u ka bɛn ɲɔgɔn kan an se ka kalan kɛ wala an dɔw ka kɛ ministre ye ni dɔw kɛra président. Kulukɔnɔmɔgɔ bɛɛ sago ye ba tigɛ ko ɲuman ye maaw dusukuma kasalen don nin ko in na n'a kɛra san o san salon ka so ani ɲinan ye o bi gɛlɛya kosɛbɛ kuma ka ko lajɛ ji ɲɛma jɔlen na kibaruyaw la fana y'a fɔ aw ɲɛna k'a fɔ an ka jamana faamaw ye wuli ka jɔ dɔ boloda ɲinan sa in kɔnɔ n'o ye yuruku yɛrɛ kɛlɛli ka bɔ da la fɔ ye ka se k'a ko waleya sa don o don on lutte contre la corruption ko an bɛ ŋanamu kɛlɛ nka maa ti ye ka minɛ maa ti nɔnɔbɔ i k'a dɔn o kɔni ɲɔgɔn sɛbɛkɔrɔ ɲalen nka tile fila in na ni kalo dumadɔw kɔnɔ wulikajɔ dɔw kɛra n'o kɛra sababu ye ka maa dɔw nɔnɔbɔ ka dɔw yɛrɛ datugu nka an bɛ waatini min na i ko bi tile filanin na ko maga sumalen dɔɔni jamanadenw hakilina ye mun ye ni yuruku kɛlɛli bereba min talen filɛ nin ye u b'a fɛ a ko ka to sen na wa walima a taabolo bɛ cogo d'u bolo an ka kibaruya ɲinina Awa Hadama Kulubali ale min ye ŋanamu yɛrɛ kɛlɛbaaba ye ka taa fara Umaru Tarawele yɛrɛ kan olu fana ye wuli ka jɔ kɛ o ko la u ye min sɔrɔ sigidaladenw bolo o filɛ nin ye. Yuruku ɲɔ ɲalen bɛ an ka jamana kɔnɔ yaasa k'o kɛlɛ teliya la cakɛda ni baarakɛda dɔw fɛnɛ de ka baara ɲɛsinen bɛ sigalamaw tarakili ma o wulikajɔ baara min bɛ sen na jamana kɔnɔdenw yɛrɛ hakilina ye mun ye yuruku kɛlɛli kunkanko la an ka jɛ an ka jaabi sɔrɔlenw lamɛn. Yuruku kɛlɛli ka bɔ jamana kɔnɔ ayiwa bɔn a daminɛli n'a daminɛbaliya n'i y'a ta ka jateminɛ a bɛ bɔ an yɛrɛ ka mɔgɔw de la. Parce que mɔgɔ minnu b'a fɛ a ka taa ɲɛ bon ani mɔgɔ minnu t'a fɛ a ka taa ɲɛ bon n'i y'a ta ka jateminɛ minnu fɛla tɛ a ka taa ɲɛ olu de bɛ fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ kɛ pour que a baara bɛ se ka jɔ donc k'an to sira k'a ɲɛnabɔ man di fiyewu n'o tɛ jamana in kɔni an bɛɛ bɛ dugawu de kɛ an filɛ yɔrɔnin min na bi a ka taa an bɛ dingɛ min kɔnɔ bi yuruku a bɛ se ka kɛlɛ cogoya min na ka ban an bɛɛ bɛ se ka lafiya sɔrɔ a la cogoya min na ne hakili an ka avantage de b'o la baara o baara bɛ kɛ n'a bɛ se ka taa ɲɛ cogoya min na o fɛɛrɛ n'o dabali ka tigɛ bon maa minnu bɛ kɛ sababu ye n'u bɛ ka essayer ka don a baarakɛlaw ni a tali ɲɛ cɛ donc fo ka fɛɛrɛ de kɛ o Mali la parce que n'i y'a ta ka jate minɛ ni i b'a essayer k'a fɔ k'i bɛ dɔ minɛ waati min na e bɛ k'o tigi minɛ mɔgɔ wɛrɛ bɛ wuli k'o tigi défend donc olu bɛɛ de y'a maasiya kelen olu bɛɛ ye yuruku mɔgɔ kelen de donc fo ka fɛɛrɛ de kɛ ko olu maa minnu bɛ yen nɔ sen na fo k'o fɛɛrɛ de kɛ olu la fɛnɛ k'olu bɔ yen nɔ pour que u ka baara bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ u bolo cogoya min na. Ne yɛrɛ kɔni fɛ a kɛlɛ man nɔgɔ parce que mun yɛrɛ b'a kɛlɛ kɛ i b'a sɔrɔ souvent olu yɛrɛ de ye a tinzinbaga ye donc ni biɲɛkala ɲinina sen bɛ biɲɛkala kan o bɛ ɲɛnabɔ cogo di ne kɔni hakili la ni bɛɛ danna i nin yɔrɔ ma bɛɛ b'i ta sɔrɔ mais ne ko sisan don o don hali san natɔ dɔ binna an ka chauffeur kɛ kan ko f'a ka wari sara k'a sɔrɔ k'o ye insécurité créer o y'o créer ni mun ye marifa de b'a bolo wa mun de b'a bolo o bɛɛ tɛ nkalontigɛ ye k'a da mɔgɔw la dɔrɔn ka dɔ bɔsi a tigi la fo mɔgɔw k'a to de prix officiel mun sigilen bɛ fɛnw kan an ka dan o ma ani bɛɛ ka dan i ka sɔrɔta ma i ni min ka kan sariya yɛrɛ la i k'o sɔrɔ mais i kana yuruku kɛ hali baara yɔrɔ la i kana mɔgɔ ta k'a fɔ ko i bɛ o fara i kun quoi vraiment. Yuruku bɛ ka kɛ kan min na ani jamana kɔnɔdenw bɛ ka kan min fɔ o tɛ kelen ye bon n'a sɔrɔla e bɛ kan min fɔ wariko bɛ ɲɛnabɔ o kan na n'a kɛra cogo o cogo ni ɲɛmɔgɔ bɛ tan dɔn i bɛ taa sɔrɔ jamanadenw bɛ 9 dɔn n'o kɛra mɔgɔ tɛ se ka mɔgɔ suɲɛ i ma an ka baarada dɔw bɛ yan tubabula baarada dɔw bɛ yan i t'a mɛn ko yuruku kɛra yen cogo si la i n'a fɔ Orange Mali filɛ nin mɔgɔ si m'a mɛn ko i ye miliyari suɲɛ walima i ye dɔrɔmɛ 1 suɲɛ parce que a contrôlelen don wa u b'a dɔn fana mun don ani essentiel minnu bɛ tubabu la donc olu bɛɛ dɔnnen don mais an ka impôt n'an ka taxes n'an ka fɛnw bɛ minɛ yan a jate maa si t'a jate dɔn. Ne hakili min na o b'a la u bɛ ka continuer a fɛ o c'est à dire n'u ye mɔgɔ min minɛ u b'o bila fɔlɔ fo k'a jate ɲini k'a ɲɛ dɔn que ce soit n'a sɔrɔ a y'a kɛ ou bien n'a ma kɛ donc ni preuve sɔrɔla k'a fɔ a b'a la donc a kan ka kɛ cogo a bɛ tigɛ de o de don
to ko to yu na ma kɛlɛ ka ba jamana kɔnɔ a man ɲi min ye min ta o k'a di dɔrɔn yasa an bɛɛ ka lafiya n'o tɛ n'a kɛra dɔ ka miliyari kun dɔ k'i sigi dɔrɔn bɛ taa kun a tɛ ɲɛnabɔ dɛ. depuis a daminɛ ni sisan cɛ k'a fɔ nin de sɔrɔla ou bien nin de kɛra nafa ye an m'o y'a la fɔlɔ kɔni an kɔni y'a gɛlɛya dɔrɔn de ye wari tɛ sɔrɔ jamana na bilen parce que bɛɛ siranna mais an kɔni ma fɛn y'a la an m'a avantage ye kɔni a kun ye kalo joli bi an bɛ kalo 3 4 na mais an m'a avantage y'a la n'u kun sera ka fɛn fɔ an ye k'a fɔ nin de sɔrɔla a bɛ kɛ ni nafa ye o kun ka d'an ye quoi mais comme an m'o y'a la fɔlɔ an b'a ɲini u fɛ halisa u k'u jija baara fɛ. Faamuyalibaliya bɛ ka maa dɔw bila yuruguyurugu kɔkɔrɔmadonni na. Misali la, maa dɔ ko an ma ko yuruguyurugu kɛlɛli bɛ ka gɛlɛya lase u ma ko sabula sanni tɛ ka kɛ. Bon tiɲɛna yuruguyurugu in kɔnɔ n'a sera ka ban a ka di jamanaden bɛɛ ye mais ni maa minɛ daminɛna an sugulamɔgɔ an b'a gɛlɛya santi dɛ kɛlen don ka sugu gɛlɛya bi kosɛbɛ kosɛbɛ bon ka sɔrɔ yuruguyurugu tun bɛ yen u bɛ wari fu sɔrɔ u bɛna dun fu la bon sisan nɔ n'o tɛ yen nɔ an yɛrɛ jigi tun ye mɔgɔ mɔgɔ an bɛ juru don commerçant fonctionnaire minnu na u ka yɔrɔ la sa i mana taa bɛɛ ko wari tɛ yen. Aw yɛrɛ y'a ye k'a fɔ hakilina caman fɔra yaasa yuruguyurugu bɛ se ka kɛlɛ ka ban cogoya min na an ka jamana kɔnɔ. N'i ye sɛgɛsɛgɛliw ta k'a lajɛ yuruguyurugu bɛ se ka kɛ sababu ye ka jamana ka ɲɛta kunkari ni ka furusiri a la. O kuma an bɛ Umaru Tarawele ani Awa Adama Kulubali an b'u fo u ka wulikajɔ la k'a ye k'a fɔ yuruguyurugu in a kɛlen don ka hali baarantanya ale ɲɔnya jamana kɔnɔ kuma u k'a lajɛ n'a fɔra maa kelen bɛ miliyari 5 k'a sɔrɔ dɔ bɛ 100 ɲinina o ye fɛn ye min ka gɛlɛn kosɛbɛ i n'a fɔ hali o tile ka rapport min bɔra tile 2 in na olu y'a sɛbɛntiya k'a fɔ maa dɔw bɛ yen olu kelen siso 20 ani titre foncier 60 o bɛ dɔw bolo nafolo min cɛnni jamana ko o maa 3 yɛrɛ fɛ o ye miliyari 4 n'a kun ka fɛn ye k'a sɔrɔ hali miliyari 1 bi jamana mago dɔ dilan kuma u ka yuruguyurugu kɛlɛli somayaw ka bɔ a la kɛrɛmayaw furuɲɔgɔnyaw ka bɔ a la maa o maa n'i ye jamana ka dɔrɔmɛ ta a ka ja in kɔnɔna na o ye jamanaden bɛɛ ka minɛ kibaruyaw la fana an b'aw ladɔnniya k'a fɔ an bɛ waati min na i ko sisan nɛnɛ bɛ ɲini ka bila a kɛtɛ bilenni nɔ n'i y'a lajɛ bi n'i tɛ cɛ jɔlen ye ka bɔ ni guloki fɛgɛmani ye walima guloki kelen ye i laban e kɔni na fɛɛrɛ wɛrɛ tigɛ i yɛrɛ n'o tɛ a ko kɛlen don gɛlɛyaba ye laadala ni nɛnɛ waati bɔra an b'a ye fɛɛrɛ bolo caman bɛ maaw bolo n'o ye fini sandaw ye pullovɛriw ni nɛnɛmina gulokibaw a yuguyugu fara industriel kan bɛɛ ni seko don o fana bɛ kɛ bɔyɛnba ye wa o de fana tɛgɛlaniw bɛ k'o la kosɛbɛ sanni feerebaw fɛ suguw kɔnɔ an ka jamana kɔnɔna la min ye Awa Kulubali ani Umaru olu kɔni ye wuli ka jɔ kɛ ka don suguw kɔnɔna la yala ni nɛnɛ ko in na nɛnɛminɛ fini ko bɛ cogo di u ye min sɔrɔ an ka lajɛ. An bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan fɔnɛnɛ don bɛɛ an ka jamana kɔnɔ ni sɛbɛ ye ni wagati kɛrɛnkɛrɛnnen in na maliyɛnw don fini bɛ yɛlɛma ka fara fani bolojan kan gulokibaw walasa k'u fari bɛ datugu fani bɛɛ la ɲininen ye pullovɛri de ye o hukumu de kɔnɔ an wulila ka se dabadani na feerekɛla dɔw sɔnna k'an ka ɲininkaliw jaabi dɔw y'a jira an na k'a fɔ pullovɛri sugu ka di kosɛbɛ. Bon ne b'a feere nɛnɛ de kama nɛnɛ fiɲɛ an b'a feere o de kama ka d'a kan ni nɛnɛ bɔra sisan bon denmisɛnninw a tant que n'a ma fini girinma dɔn a bɛ se ka bana u b'a fɔ bana ma ko disila bana bon alhamdulilah a bɛ marché dɔɔni a bɛ marché mais comme sisan nɛnɛ ɲanama tɛ bɔ la sinon vraiment a bɛ san a da ka nɔgɔn. Dɔw fana y'a jira an na k'a fɔ maa dɔw bɛna ɲininkali kɛ nka u tɛ sanni kɛ. I b'a dɔn gɛlɛya bɛ yen sisan bon client a bɛ sa dɔɔni dɔɔni bon caman bɛ yen u b'a ɲininkali kɛ u bɛ taa ka na u tɛ na a bɛ taa dɔɔni dɔɔni. U ye an ladɔnniya pullovɛri sɔngɔ fɛnɛ na ko a daw ka ca a bɛ a daminɛ 300 ka taa bila fo 2000 n'a bɔɲɔgɔnko la. Bon an dɔgɔ kɔni a nɔgɔmani kɔni bɛ daminɛ 300 la ka taa se 2000 ni 500 ba. Bon pullovɛri an b'a daminɛ 1600 1800 1500. Tiɲɛ la a sɔngɔ man di kosɛbɛ parce que fɔlɔ an tun b'a daminɛ san t'a sɔrɔ la quoi. Fɔlɔ an tun bɛ se k'a sɔrɔ nɔgɔya la ka tɛmɛ sisan ka tiɲɛ yɛrɛ la. Tɛmɛbaga dɔ y'a fɔ an ye ko a donni ka fusa kosɛbɛ. Bon ne bɛ gan don nɛnɛ de kama quoi pour que ni bɛ moto boli la fiɲɛ bɛ i ci quoi bon komi ne koloci bɛ ne la quoi bon n b'a k'o kama n bɛ pullovɛri fana don pour que nɛnɛ kana don yɛrɛ la quoi. Sɛgɛsɛgɛliw y'a jira an na k'a fɔ ko gɛlɛya kɛra togo togo maaw kan k'u yɛrɛ lakana yaasa k'u kisi wagati in kɔlɔlɔw ma
i n'a fɔ zandala bana kunbɛ ka fisa ni bana furakɛ ye. aw yɛrɛ y'a ye a ko filɛ nin ye o kuma nin n'a kɛ sababu ye an minnu bɛ ni nɛnɛ tɛ ku anw na n'anw ye prématuré mankanninw ye janto ka kɛ anw yɛrɛ fana la n'o tɛ hali biro caman bɛ yen sisan maa ni maa tɛ kɛlɛ kilimu ko kɔnɔna bilen o sabula k'a kɛ sigilen kilimu kɔrɔ i nunji b'a la ka bɔ o ye jago ɲɛjima ye kuma nin waati a ka gɛlɛn kosɛbɛ n b'a dɔn o kibaruya ninnu bɛ taa n'an ye jamana kɔkanna na an tɛ avion billet ta an tɛ foyi ta nka an m'an don yan ka se ka jamana kɔkanna kibaruyaw salo min ye Idrissa Badimi ale ye min sɔrɔ Kolowari Burkina ani Libi an ka jɛ k'o lajɛ. An bɛ kɔkan kibaruyaw daminɛ ni Kodowari Kodowarikaw fɛ yen u ka jamana ɲama kɔrɔ n'o ye Laurent Gbagbo ye a n'a ka premier ministre kɔrɔ n'o ye Pascal Affi N'Guessan ye u ye ɲɔgɔn ye Bruxelles Belgiquekaw fɛ yen juma ni sibiri tɛmɛnen an b'a jirala k'a fɔ ni kun y'u ɲɔgɔn ye fɔlɔ ye san 9 tɛmɛnen kuma minnu tɛmɛn'u ni ɲɔgɔn cɛ o ma da kɛnɛ kan fɔlɔ. An bɛ taa Burkina Faso kibaruyaw la u ka golo masirilen tabaw ye laraweli daminɛ u ni Kodowari dancɛ la waasa u bɛ se ka jatigɛ wale kɛbaw kɛlɛ cogoya min na. Laraweli hokumu kɔnɔna na sibiri tɛmɛnen Burkina dugu dɔ bɛ yen ko Dalidugu n'ale ni Kodowari dancɛ tɛ tɛmɛ kilomɛtiri 10 kan mugu pɛrɛnkan caman bɔra ni dugu kofɔlen in na. N'an bɔra Burkina an bɛ taa Libikaw fɛ yen nɔ Marshal Khalifa Haftar n'a ka cɛdenw ye balinakoba kɛ kunu n'o ye Sirti minɛni ye hali n'a y'a sɔrɔ kabini avril kalo san 2019 u kun nin dalen don ko fɔ ka faaba minɛ n'o ye Tripoli ye. Kunun tɛnɛn don janvier kalo tile 6 u ye Sirti minɛ n'ale ye Libi jamana cɛmancɛ dugu dɔ ye n'a ni Misirata cɛ ye kilomɛtiri 250 ye n'o yɔrɔ yɛrɛ ye banbanci minnu bɛ ka fanga dɛmɛ olu dagayɔrɔ ye. Tabarikala n badenw ko dɔ kuma sera Idrissa Badimi ale bɔra jamana kɔ kan sa ka fara an ka Mali la ya kuma an ni ale na jɛ ka bi kibaruya ninnu datugu an nisɔndiyalen ye minnu fara ɲɔgɔn kan ka di aw ma 9 TV baara ye tigɛdi ɲɔgɔnma de ye min ni min ka kan o bi o kɛ wa bɛɛ bi jeniyɔrɔ fin waasa aw ka to aw ka salon kɔnɔ aw ka to togodaw la aw ka to aw ka baarayɔrɔ la ka se ka an ka kibaruyaw filɛ maa caman bɛ u bɛ an tanu baara in na kosɛbɛ nka hali bi an b'u ladɔnniya k'a fɔ an bɛ yan olu de kama olu ka nimisiwasa sɔrɔ o y'an ka cɛsiri ni wuli ka jɔ ye an bangebaaw k'an dɛmɛ ni dubabu ye maa minnu bɛ yen ni ɲɛdɔn wɛrɛ b'u la u k'an bilasira hali bi n'a ka bi waasa jabaranin sigira min kama n'o ye tele kɛcogo kura ye aw ye o bɛ se ka sabati ɲɛmaayaso bɛ wuli ka jɔ ba la aw ye jafara ɲɔgɔn kan n'aw yɛrɛ fana bɛ cɛsiri la aw ye aw k'an bɛɛ ni ala ni kɛra sɔnna sini ni waati kelen na 9 TV ale sanfɛ.